Zonka sara bula jabako ko fuka walimando ni wati maliko ali malikoka ka fo bi angeme ka nyeshi sariya bulon kono jamuka mi ma ho jamuka ale be talike anga sigida la kana sariya uka nango mo ko ndura l'environnement nando no kono ama nyeshi anka jiuma anga jiu anga ko jiu anga baju ama nyeshi numema bi anye kola shiluke kaye ka fo anga jiu chene no bi kusebe ma jorola ka hame ka sira yala ame tokomuna santanya na ngofe samuganya na ngofe sambisa banya na ngofe anga jiu na ke chugudi jamana ko nana kana ko na ke chugudi bagaw min na ke chugudi jikono fen yera kanyana ma na ke chugudi o sawla anya jamka anya sigode ka bi hakna ni ndo la problématique de la pollution des cours d'eau au Mali enjeu et perspective mawulile amlo koro monsieur Sedou Boire consultant développement durable ana lebe ñoko fe bi wala sa akan bla sarne ko en nana babu amina sigini ga soni na ala sonani aw ana famale chama soro bisiki kono ka sabuke anga mawulele ani dado wala ka mun nya fa ayana inshallah. Monsieur Boire ambi fo ki wal nyimando anga ci serima i bulokoro baro bla kana wala sa nyingal ambulo ka ke sigida kola jangu anga jamana jiko kuna kun buna kunka kaseki dado la yo munga mi foke wala nyimando basna nga folibe kaseki yerema kaseki Shirifla TV barakala bema jiko a jaranye anga masala anga donu fala ala son anga na sira ka ta sira do wala na akla o befsa jamana ma befsa jiyerema inshallah a jaranye ola beni an kumana ni fenka la pollution des cours d'eau au Mali ere biseka mfo anyana jiu yere chenika sawuju memi kana ni nkonye bo ji cheni a folo beta ladam nefe ladamu a o joro babala de o kelen flana a besoro sigi chuya fe fait de environnement et bamanangana faire chukoya ani jia funya munun chuko sana chuko nga a ju bajue adamadone nu adamadone ya fo kuma damna la ka fo la dam ko de do ni ya ye mo be bo kata u ka ji tienlo atule na sube ka ta ka ke abla ta ka bala a beta balada adun kabri jamana sike kuma kabri la pense ta kuma émission beke fambe fait télé ou la fait radio la falo ani sigida ere korona la mimba to mo be a kusu nundabla ji toli bala fen kunta umbala a fen kunta ere folo mi o mana mana moko milla ko mana mbe ka fogonji kuna ko bolo la ani babolo la ko drono tere o wef nyoko froki choko mina jila doro de be bala ambo fana du ambo du ji refe directement amba du jega bunu be jila parce que lu ba du ne bona Sénégal don anya kuma fo e no ka fo jegere ni ya ka go mo dabi ji chele se bala ji beche abeche parce que ji kunta woro be do jila abeche parce que fen woro be do minte ji refrain na fo nya fo chuko mina 600 mobili tulu ani butelu ani nyegenjiu abe sama mana se sabebi tita boka bla ko pon na kapta bala asugu bebe atila ro lawo ape dande ni ye inyebe fleur ni munu na sisa bala Niger la Bamako oui fu mandi o de ka no ko e o de ka duwe bo sisa e ba do we rob na bo nu we rob na be jibe de mine ali maloforo abido maloforo la adorme office kono bio abe jimne donc ji cheli te anga
kenya sira dɔrɔn an ka dun ka fa fana a b'o fana a bɛ mɔgɔw fana la quoi. D'accord, mais ni an ye nin jateminɛ sisan nɔ e yɛrɛ bɛ se ka Mali kɔnɔ bi parce que jamana sariya sunba b'a fɔ ko sigida lakanani ye jamana kɔnɔden bɛɛ ma wajibi ani jamana yɛrɛ ma wajibi jamana kɔnɔden yɛrɛ dama tɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ ko sigida lakanani n'a kɔlɔsili ma wajibi. Alors o sira kan e bɛ se k'i bolo ɲɛsin an ka kurudo jumɛn ma bi n'o y'an ka kɔbolo n'an ka babolo ye e yɛrɛ bolo degun in kɛ bɛ ka mun nasɔrɔ bi i ka ɲininiw kɔnɔ. Bon, a fɔ man di ten quoi. Barisabu dɔ la cɛli bɔkolo tɛ kelen ye. Dɔw bɛ yen n y'a fɔ sisan fleur minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka fugu ji la sisan n'olu bɛ ka caya o bɛ dɔw bali o ka ca yɔrɔ dɔw la o bɛ hali masina kɔnɔ sisan yɔrɔ n y'a fɔ n k'a bɛ office la. I y'a fɔ. Dungafa o bɛ mɔgɔ yɔrɔ dungafa kɔni a n'o o ko gɛlɛyara donc olu fana ka yɔrɔ ta ka gɛlɛn dɛ. Awɔ bɛɛ gɛlɛya. O ni minnu bɛ ji ta k'a k'u mago wɛrɛ ye a kɛra miniji a kɛra koliji a kɛra cogoya wɛrɛ ye o olu fana ka kow tɛ kelen olu fana ka gɛrɛndɛw tɛ kelen u ka gɛlɛyaw tɛ kelen mais sisan ne kɔni b'a dɔn an ka ba joliba in ale ta ka girin dɛ. Tandis que ni dun y'ale jateminɛ i b'a ye k'a fɔ an mago ɲa fɛn caman gulonlen don an ka ba joliba in na jango Bamakɔ n'a ye Bamakɔ ni duguba minnu sigilen bɛ ba kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ mago ɲa jiw bɛɛ lajɛlen bɛ ta ba joliba kɔnɔ robinet sira fɛ. Maakɔrɔw y'a fɔ ko ni ba joliba tɛ ko nin jamana tun tɛna kɛ yen. Sans le Niger, le Mali ne serait pas. Bon, a bɛɛ daminɛ kabiri Manden kɔnɔna la dɛ. San dɔ kɛra yan nɔ an balima minnu bɛ Laginɛ Sigiri olu y'u ka fɛn caman bila ji la dɔgɔkun kelen kɛra yan nɔ Bamakɔ mɔgɔ tɛ se ka ninakili parce que ba in a polluera quoi a tiɲɛna ji kasa de tun bɛ yen nɔ ka dugu bɛɛ minɛ. Ça c'était vers quelle année? C'est fait vers les années 94-95. Parce que u ka mini jiw bila ka na n'i ye cɛnni kɛ o ji bɔra fɔ a bɔra kɛ Sigiri de o Laginɛkaw ka miniw o tɔɔrɔ de n'an sɔrɔ fɔ Mali la fɔ Bamakɔ yan nɔ. Dɔgɔkun kelen mɔgɔ tɛ se ka Bamakɔ kɔni n'i bɔra f'i ka fɛn dɔ bila i nun na ka ji kasa goya ka ji yɛrɛ min ta ka ji yɛrɛ tun tɛ se ka min. Mais jɛgɛ minnu ni caman sara fɛn danfɛn minnu bɛ a kɔnɔna dun caman sara dɛ. I ɲɛ bɛ kɔbolonin min filɛ nin ye n'a bɛ bɔ Bitar ka garage fɛn in kɔfɛla la Sorongɔ collecteur in bon collecteur tɛ o kɔ de don. Ok. Mais jɛgɛ fɛn tun b'a la a bɛɛ sara i tun b'a bɛɛ fɔ ko ne ba kɔnɔ yan nɔ maliw taara maliw yɛlɛla. Bon bolila nin fɛn nin ɲɛ de ya. U bolila ɲɛ kɛ i y'a faamu bon o ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw donc a source ka ca n y'a fɔ cogo min na ji bɛ cɛ mais ladamubaliya don hali miniba minnu bɛ yen nɔ ni wari b'u bolo ni nafolo b'u bolo n'u bɛ se ko la olu fana b'a ladamu caman b'olu fana caman b'olu ka ladamu jɛ fana mais Mali kɔnɔ yan nɔ n'a tiɲɛna minnu kan ka a lajɛ k'a matarafa sariyaw bɛ yen nɔ mais sariya ninnu k'a sɛbɛntiya k'a lana duguma bɛɛ k'a ye o de ye problème ye gɛlɛyaba de b'o la parce que caman bɛ yen nɔ sariya sɛbɛnnen u tɛ sariya in yɛrɛ dɔn caman b'a dɔn fana u tɛ se k'a appliquer u tɛ se k'a matarafa ka da kun caman kan. Bon, Amada na andam na soluma. Sinon, oui, an da bɛ se olu ma parce que bi sigi in kunba de b'a la ka se ka parce que n'an ko ko enjeu ye perspective an bɛ ka gɛlɛya i bɛ ka minnu fɔ o ye gɛlɛyaw ye ne ma la k'a fɔ jamukan kuncɛ waati e yɛrɛ bolo an bɛ se ka fɛɛrɛ min bolo da an n'olu kɛ mais san'o cɛ ni degun ni gɛlɛya ninnu e ye adamadenw sɔn fɔ an kɔrɔ sɔn fa la n ko karamɔgɔ ko sɔn k'an kana ko jogo ni jogo ye ɲuman ye ko mais ko min ye négatif ye k'an ka ko sɔn donc ni adamadenw yɛrɛ ka taabolo dɔ ye alors
bi est-ce que bɛɛ kan k'i sigi k'a fana lajɛ parce que an ye ɲinini dɔw kɛ nin ko in kan ka taa fɔ mande mara kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na jamana fana kɛ mɛ ka wulikajɔ kɛ min ye daragi ko ye ka se ka ɲɛ dɔ ɲini a la mais à présent anw taara daragi in caman de sɔrɔ ba camancɛ la hali samiyɛ fɛ e ka jateminɛw kɔnɔna na n'i ka ɲininiw kɔnɔna na daragi ninnu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye an ka ba joli b'a yɛrɛ tiɲɛni kan ji tiɲɛni kan ji kɔnɔfɛnw ka ɲɛnamaya kan. Bon daragi kɔni n'a fɔra an ka fɔ salon daragi tun tɛ ka ɲɛsin premier ministre yɛrɛ ka bureau ma ba kɔnɔ yan ne yɛrɛ y'a photo ta k'a ci ministère mɔgɔw ma. K'a ɲɛsin primature yɛrɛ ma ba kɔnɔna la yen ka taa Torokɔrɔbugu côté fɛ et puis kelen tɛ fila tɛ fana bon a bɛ san 4 bɔ non san 5 wali san 6 bɔ k'a ta Bamakɔ ba la yan nɔ Pɔfadi kɛrɛfɛ ka taa bila fo Bandon na Bandon de ye kɔ ye comme Laginɛ ni Mali bɔ ɲɔgɔn na ale de ye frontière naturelle ye Bandon daragi 400 de tun b'o daragi 400 daragi tɛ yan dɔrɔn koyi daragi bɛ Bawulen kɔnɔ a bɛ Bani kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen ko fɛn parce que ni o kɔ n'o ba ninnu bɛɛ bɛ boli sanu de kan o b'a fɔ min ma ko le birimien géologue bɛ min fɔ o sanu faraw de ni kɔ ninnu ni nin ba ninnu bɛɛ bɛ boli o de kan Bawulen o Bakoye o Bani o an ka Baba o a bɛɛ bon daragi bɛ nin bɛɛ la daragi bɛ mun de kɛ pour que parce que bon u bɛ fɛnw de kɛ ji la k'a foro quoi donc a bɛ yɛlɛ ni fɛn caman fɛ cɛncɛnw ni bɛlɛw ni fɛn wɛrɛw quoi sanu b'o la quoi mais u bɛ fɛn minnu k'a la n'u b'a o kɛ ji la o de ye a ko kɔlɔlɔma yɔrɔ ye d'accord o kelen filanan daragi bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan o yɛrɛ de y'a ko tɔ bɛɛ tiɲɛ ne wulila sisan i bɛ t'i ka daragi san sini o donc il faut attaquer à la source o de y'an ka taa minɛli kɛ o interdiction yɛrɛ kan ka kɛ pour que ni an b'a fɛ ka ko in yɛrɛ kɛlɛ kɛ sɛbɛ la est ce que o man ka jɔ source ko in yɛrɛ man ka jɔ dilanni man ka jɔ wa bon komi an bɛ jamana min kɔnɔ bon pays de liberté don mɔgɔ dɔw fana de ka dahirimɛ b'o la maintenant fɛɛrɛ de bɛ se ka kɛ ka kuma u fɛ n'u bɛ se k'u bolo yɛlɛma n'a u bɛ fɛ ka taa sira min fɛ quoi u yɛrɛ miiri la u bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn min fɛ sigikafɔ de bɛ na ni o situation ɲɛnabɔli ye bon a bɛ se ka interdit fana o jamana de t'a yɛrɛ ye n tɛ sɔn nin ma donc k'a interdit u bɛ fɛn caman interdit di o nin fana mais ne ko interdiction c'est à dire ka ko bali k'a kɛ a ka kɛ n'a bɛ kɛ o y'a sɔrɔ sigikafɔ kɛra quoi ne ka kuma mais an bɛ min nɔfɛ u bɛ nin fɔ sariya kumaw la ko min ye jama ka foroba hɛrɛ ko o nafa ka bon ka tɛmɛ jɔngarila hɛrɛw kan ni ba joli bɛ jateminɛ k'a nafaw ye i b'a ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen nafa bɛ nin na a ka dɔgɔ Bamakɔ kɔnɔ jango dugu minnu sigilen don ba kɛrɛfɛlaw la ko robinet tɛ mɔgɔ minnu fɛ ka don en tout cas minnu bɛ robinet ta an dun y'a mɛn k'a fɔ robinet ninnu caman bɛ yen a caman bɛ sinon an bɛ se k'a fɔ a tila bɛɛ ji bɛ taa bari la alors donc personne n'est épargné finalement hali n'i t'a min i b'a sɔrɔ i b'a utiliser cogo wɛrɛ la fini ko ni fɛn caman wɛrɛ b'a la est ce que fana kan ka lajɛ an k'an sigi o to la k'a lajɛ tɛ wa an bɛɛ ka kɛ spectateur ya ko la wa non o man kan ka kɛ o parce que an y'a ye fana il y a un arrêté interministériel je pense que de 4 ministres qui avait interdit en tout cas les dragues sur le fleuve Niger n'a ye nin fɛnw fɔ nalema la an bɛ kuma i ka yamaru kɔnɔ nin ko in na en tant que consultant
mais an kɔni ɲɛ jɔrɔ o fɛn na n ko na bɛna se ka kɛ sababu ye ka daragi ko in ban mais à présent daragi bɛ ka kɛ. mais ne ye kuma dɔ de fana fɔ n'a yɛlɛla kɔfɛ dɔɔni ne ko sariya dɔw bɛ yen dɔw m'a faamu minnu y'a faamu olu fana t'a appliqué o dɔw fana bɛ yen k'a fɔ ko a ka d'u ye mais u tɛ se catégorie saba de don. an b'a fɛ k'o ɲɛfɔ ka ɲɛ an b'o yɔrɔnin de faamu. sisan e bɛ ka arrêté mun fɔ nin ye a bɛɛ y'a kalan mais caman m'a faamu k'a fɔ arrêté a bɛ fɛ ka taa a kun ye nin ye a kan ka se ka aboutir nin na donc ni a kan ka wolo nin fɛn nin na caman bɛ yen olu m'a faamu bon a b'a fɔ dɔw yɛrɛ t'a kalan u b'a fɔ ko ninnu ye mɔgɔ tɔɔrɔla o ye minnu m'a faamu minnu y'a faamu n'u tɛ fɛ k'a kɛ parce que olu ka nafa dɔ de b'a la minnu y'a faamu n'u tɛ se parce que olu b'a dɔn ko ngwara dan b'u ɲɛ yɔrɔ dɔ la o saba de don k'a fɔ ko fɛn nin kɛra nin sariya ka an k'a labato an k'a lakɛnɛya k'a sigi n'o tɛ u ka m'a faamuyali baden de bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ se u tɛna kɛ. an b'a fɛ ka min dɔn o la monsieur Bɔre e yɛrɛ ka ɲininiw kɔnɔ n'i ka jateminɛw kɔnɔ ni kɔlɔlɔ jumɛn bɛna se ka se an ka foroba kɛnɛya ma santé publique ma ni an bɛɛ bɛ se ka siraw la ka se baganw ka ɲɛnamaya yɛrɛ fana ma jikɔnɔtaw hakaja ka se an yɛrɛ ka kɔnkɔnɔ baganw ni sokɔnɔ baganw ma. Oui, c'est-à-dire que il veut qu'à faut tant faut toi quand ça crée un problème de santé publique. Oui, parce que fait ne m'a fait na c'est ça. Yoro kori be sene on ga Mali urudu en France. Madame Nebide. Fɛn minnu bɛ kɛ kɔri la walasa kɔri ka kɛ kɔri ye a ka se ka nafa sɔrɔ a ka bonya a ka se ka jamana k'a ka nafa fana sɔrɔ a la engrais ni nɔgɔ ni fɛn minnu bɛ k'a la ani bagaji ninnu n kan b'o bɛɛ de ma o hakɛ joli de kɛra a la kabiri an ka ta san 20 tɛmɛlen kɔnɔ o hakɛ joli de kɛra ye san nalen min kɛ san woyora ka na ni hakɛ jumɛn ye ba kɔnɔ. c'est énorme. o bɛɛ de b'a la olu dɔrɔn tɛ yɔrɔ chinois ta kɔtɛ olu kɔni b'a kɛ dɔrɔn k'a bila ka taa directement o kelen ta bɛɛ bɛ dɔn u ka capacité ye min o bɛɛ dɔn mais Mali Sud ta mɔgɔ t'o dɔn ne hakili b'a la san 1986 AID ye mɔgɔw bila ka ɲinini kɛ ko engrais hakɛ joli de taara ka na ba kɔnɔ ka bɔ Mali Sud la a rapport ma se ka bɔ. Mali Sud ye yɔrɔ jumɛn? Mali Sud ye ka Bamakɔ ni Worodugu cɛ kɛ donc aw yɛrɛ b'a la ba Kajoor b'a la Kɔlɔnjɛ b'a la. An Kɔlɔnjɛ o kɔni anw b'a la. Aw b'a la aw b'a la Buguni b'a la Wasolon bɛɛ b'a la Ganajugu bɛɛ b'a la Manden fankelen bɛɛ b'a la parce que a taara o bɛɛ la o u ma tila ka taa fo Kita zone na kɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ la kɔri yɛrɛ filɛ nin pomme de terre filɛ nin ye olu kɔni fɛn minnu bɛ kɔrɔ olu ye tiɲɛlikɛlaw yɛrɛ produit min bɛ k'u la dugukolo la quoi pour que u ka bɔ u ka bonya u ka fɛn o de don dɛ mais an nana y'a kɛ dugukolo la bɛɛ b'a dɔn ji bɛ woyo ka taa o dugukolo bɛ fa san o san cɔcɔ la dugukolo mana fa o ye Ala yɛrɛ ka ko labɛnnen c'est-à-dire dugukolo bɛ fa tellement que sanba nana
juin juillet ka de fo août la donc dugukolo fara ji la ala yɛrɛ bɛ dɔ bɔ a fanga la k'a kɛ cɔcɔ ye parce que min bɛna dugukolo se k'o min bilen a falen don o bɛ woyo de o a bɛ bɔ yɔrɔ min ka jan ka taa yɔrɔ min ka surun olu bɛ yen nɔ mais ji cɛli n'a danna Bamakɔ n'a lamini ma o tɛ problème ba ye mais a fait problème don mais mɔgɔ kan k'i miiri yɔrɔ tɔw la fana quoi mɔgɔ kan k'i miiri yɔrɔ tɔw la an bɛ ka drague ko fɔ mɔgɔw tɛ pɔsɔni bila ji la bawulen ninnu kɔnɔ ani bajɛ kɔnɔ o ye mun ye u bɛ pɔsɔni de bila pour ka jɛgɛ minɛ kɛ ka pɔsɔni fili ji la jɛgɛ o jɛgɛ bɛ fɔgɔ n'o ma sa u b'o bɛɛ de minɛ sinon a tɔw bɛ sa o produit bɛ yen kabila produit naturel bɛ yen sisan u b'a kɛ produit chimique ye mais e bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn fɔ o ko in yɛrɛ la ani est ce que a sirilen don sariya la wa est ce que jɛgɛminɛ sariyaw la ale bɛ se ka jate non a interdilen don a kɔnnen don mais kabiri bi ta a kɔnnen don mais ne b'o de fɔ n ko mɔgɔw bɛna ladamu ko de don u t'a bato an ka mɔgɔw b'u sigilen to jiri bolo min kan en même temps u b'o yiri bolo in de tigɛ ka t'o feere mɔgɔ minnu sera k'o kɛ mun b'olu bali ka ji c'est à dire que i b'a lajɛ kɛ parce que an fa Kizerbo a y'a fɔ tubabukan na ko y a pas que l'eau dans l'eau fɛn wɛrɛw bɛ ji la min tɛ ji ye o fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen minnu tɛ ji ye n'olu ye fɛn ɲɛnamaw ye kɔlɔlɔ min bɛ se olu ma o de b'a to n'an y'a dɔn a b'an bana o kelen o ye n'an sera k'a dɔn parce que a bɛ ka nɔgɔya a stock bɛ ka dɔgɔya jɛgɛ dɔw bɛ yen nɔ olu tununa kabini o tununa o ye san 60 ni kɔbɔ bi i ɲɛ tɛ da o kan bilen an ka jeliba in na. Alors parlons maintenant des perspectives jamukan bɛ ɲinan ka se a kuncɛyɔrɔ la bi n'a fɔra k'e ka fura di an ma nin ko in na e ka ɲininiw kɔnɔ n'i ka jateminɛw kɔnɔna na an bɛ se ka mun kɛ sisan jamana yɛrɛ bɛ se ka a ɲɛsin fɛn jumɛn ma anw sigidaramɔgɔw population an bɛ se ka mun de kɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ jamana sariya sunba ni sariya tɔw b'a fɔ cogo min na walasa an ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an ka se ka kɛ jamana lafiyalen en tout cas jiko sira fɛ. Bon ne yɛrɛ kɔni bolo kɔsani na sariya dɔw taara mun ka ɲi k'a fɔ bon fanga ka segin so dans le cadre de la décentralisation nka b'a la n'a fɔra ko fanga ka segin so a man ka da commune ma quoi a kan ka jigin fo dugu yɛrɛ la. Ça veut dire quoi? C'est-à-dire, il ne faut pas que ça s'arrête au niveau des villages, que ça aille au niveau des villages. Dugutigiw bɛ yen olu dɔnnen tɛ bi yan drapeau t'u fɛ yan mun na a tɛ di olu ma olu de bɛ ɲɔgɔn dɔn olu b'a ko kɛcogo dɔn fanga de kan ka di olu ma bon mais ni fanga bɛ d'u ma a bɛ d'u ma ni condition min ye o fana ka ɲɛfɔ u ɲɛna u ni minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn ye k'o ɲɛfɔ u ɲɛna ne yɛrɛ bolo fura min b'a la dɔrɔn a ka jigin o yɔrɔ de la ni e ye dugutigi ye sisan fɛn fɛn bɛ kɛ dugu kɔnɔ e b'a dɔn minnu b'a kɛ fana e b'a dɔn i ka conseillers b'a dɔn dugukɔnɔmɔgɔ tɔw b'a dɔn aw de bɛ jɛ ka fɛn kɛ n'o tɛ gouvernement tɛ se ka jigin ka taa fo bɛɛ ɲɛnabɔ o ye ne ka miiriya ye quoi ne ka miiriya ye c'est à dire que il faut que fanga ka taa fanga ka jigin fo dugu kɔnɔ fo dugutigiw bara fo dugutigi la. Les légitimés traditionnels sont connus, sont reconnus par l'État. Mun fanga tɛ d'u ma. Mais est-ce que jamana yɛrɛ ma ko fanga b'u bolo ka ban u bɛ se ka baara dɔ kɛ? O tɛ kuma mais ni papier lajɛ sisan n k'a dannen bɛ commune de la a ma taa village la o. Mais e yɛrɛ ka jate la n'a taara village la o bɛ se ka dɔ bɔ nin ko ninnu na wa? Ne miiri la o bɛ caman de bɔ a la
parce que mais t'as comment mais ni comment voilà tu ou bien faut que qui joue kɛrɛfɛ yana ka bɔ dugu kɔnɔ village kɔnɔ ka yɛlɛ ka na commune na o y'a tama ko ye dɛ décentralisation kan ka pousser ka taa fo village la de donc la gestion des ressources a ka di village ma. D'accord, a diyara n ye bisigi kɔni sera kuncɛyɔrɔ la ka ban. Alors message fort jumɛn bɛ yɛrɛ bolo bi kuma kuncɛ kuma na ka se ka an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen bilasira an ka ji cɛni ni kɔlɔlɔw la jamana kɔnɔdenw ni baganw a ka ja ka se ji kɔnɔfɛnw yɛrɛ ma. Ayiwa baasi tɛ ne yɛrɛ kɔni ɲɛna jamana kɔnɔdenw ka kan ka u kan k'u miiri k'u tasi ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn ladamu an ka kuma caman in dabila kuma n'a fɔra ko fɛn ko sigida a lakanani a matarafali kabiri a ma daminɛ bi dɛ kabiri lawale la n'i y'a ye mɔgɔw ba fana bɛ nin kɛ e k'a lajɛ tasuma filɛ nin ye tasuma nana cogo di mɔgɔw ma tasuma ɲini o tasuma nana de u sɔrɔ ye ni san kulula ka pɛrɛn ka san pɛrɛn jigin a bɛ tasuma minɛ yiri la a bɛ tasuma minɛ bin na fɔlɔ mɔgɔw y'a ye a nana d'u ma de u ma ɲini dɛ ji fana y'o de ye san de bɛ na n'a ye an m'a ɲini o a na d'an ma. An bɛ i fɔ monsieur Bɔrɛ ɲininkali ninnu jaabili la a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman bɔ fɛn dɔw kalama i yɛrɛ hakilinaw fana di e yɛrɛ bolo ko in kan ka se ka dilan cogo min na walasa ka basigili sabati jamana kɔnɔ ka décentralisation lajigi dugu ma bilen fo ka taa se dugutigiw yɔrɔ hakili la jamana faamaw fana ye wuli ka jɔ kɛ o ko in na i ye nin kuma in fɔ ko ka an ka baara kɛ an ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ an ka Mali faamaw fɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli bila ka taa fɔ Sikasokaw fɛ i da sera mara minnu ma nin bɛɛ kun ye Sikaso marakɔrɔ ye Kajolo Kɔlɔnba ninnu Ganadugu Nalema la nin bɛɛ kun ye Sikaso marakɔrɔ ye le capitaine Mokhtar Gindo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɔra ka baarakɛɲɛ dɔw kalama vraiment a bɛ mɔgɔ encourager k'a fɔ ni Ala sɔnna sifinw mana dusu ta ka baara kɛ nin cogo in na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma dɔ ko la o la an ka bi maa fota an maa minnu ka se Sikaso le chef de cantonnement n'o b'a fɔ sisan nɔ ko le chef de service local des eaux et forêts de Sikaso capitaine Mokhtar Gindo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn jamukan ninnu an mana maa fɛn o fɛn fɔ a la o kɔrɔ dabulu bɛ an bolo k'a fɔ i bilara baara mun na an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ɲɛsinnen don a ma kosɛbɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ WhatsApp numéro bɛ to ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲininkaliw don nataw la ni Ala sɔnna o bɛ kɛ sababu ye ka dakun wɛrɛ dayɛlɛ min bɛ kɛ sababu ye ne n'aw an na faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔna na an ka maa welelen ale ye monsieur Seydou Bɔrɛ consultant développement durable yiriwa siman ale ka ɲininiw bɛnn'o ma ka daminɛ kunun ka se bi ma a ye wulikajɔ caman kɛ ni kun ye aw garisɛgɛ bi jɛmukan sariya bulon kɔnɔ ni Ala sɔnna waati wɛrɛ ne ni aw na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan wɛrɛ kan ne b'a fɔ aw ka mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakɛtu.